Renouveau télé la jabagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn bɛ tali kɛ anw kanubaga kelen-kelenna la bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ dugubaw fara dugumisɛnninw kan an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula an bɛ retard mankanni na baaraw ni a tagabolo don k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko nin ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔla ye aw ye ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. Bi alamisa ye décembre kalo tile 9 san 2021 anw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila ko kura sɔgɔmada in na renouveau matin ale kɛnɛ kan ni o bɛ tali kɛ renouveau sɔgɔmada kunnafoni na kɛnɛ min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila fo juma na kɛnɛ min kɔnɔna na aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan min b'a to aw bɛ se ka bɔ kunnasiri la aw mana sigi nin kɛnɛ kan i n'a fɔ ladalako la solika wuli kɛbagaw a ka kan an ka aw ka foli kɛ sabula baara ɲɔgɔn tɛ aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka cakɛyɔrɔ la aw ka télé bɛ renouveau la walima aw ka radio bɛ renouveau la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye sabula maaw ka wagatiw cogoyaw olu tɛ kelen ye minnu bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn lamɛnbaga jamakulu an bɛ segin ka aw fɛnɛ fo radio renouveau lamɛnbagaw maaw ma sɔgɔlen don anw na 98.1 sanfɛ an ka foli bɛ aw ye ka taa se an ka farankan radio tɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma sabula ka da kan radio kɛmɛ yirika caman o bɛ sɔgɔ anw na min b'a to renouveau matin kunnafoniyaw bɛ se ka cari cogoya min na Mali dugubaw fara a dugumisɛnninw kan fo ka taa se Mali kɔkanna ma o yɔrɔ la maa minnu fana bɛ sɔgɔ anw na bɔlɔlɔ siraw fɛ an ma ɲinɛ aw kɔ cogoya si la an ka foli bɛ aw ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen dama ka kan kunnafoniya ko la renouveau matin ale kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɛmɛlenw fana na kunnafoni caman bɛ an bolokɔrɔ bi k'a lase aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o ka ban pewu studio Bamidaw kɔnɔna la anw ma fila bɛ yan nɔ ka kɔn o ɲɛ an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ u fo sabula u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan studio kɔnɔ yan anw ma fila bɛ yan sɔgɔmada in na aw ni Lamusa Sanogo Lajos an de bɛ ɲɔgɔn bolo ale bɛna don kibaru lase aw ma bamanankan ale la Lamusa i ni sɔgɔma ma ni sɔgɔma an bozomuso somɔgɔw bɛ di alhamdulillah basi tɛ somɔgɔw la an ni janjo ma se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ bi sabula solika wuli ale filɛ a ma nɔgɔn fulaw ma tuma dɔw la Lamusa i bisimila sa an bɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ka renouveau télé lajɛbaw ni renouveau FM ni faranga radio fɛn fɛn bɛ cɛsiri boloda walasa kunnafoni ka se ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ o ye anw yɛrɛ hakilina ye an b'u fo ka timinandiya la danci foli min na ko sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni aw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ o la bi jɛmukan kɔnɔna la kunnafoniyaw bɛna boli minnu kan bakurubaw olu filɛ nin ye fɛn bɛ tali kɛ affaire Bakari Togo la ale min kun nɔ minɛlen don a bɛ san damadamani bɔ k'a fɔ fɛn kɔni bɛ tali kɛ nafolo dɔ kɔni na ko o duniko kuma a tɔgɔ bɛ o la Bakari Togo la a ye wagati jan kɛ bolo la an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen kiiriw kɛra a yirala k'a fɔ fɛn kɔni bɛ tali kɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra ko dalilu jɔnjɔn ma sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko Bakari Togo la ko a nɔ bɛ o wari dun kofɔlen na balila ko kɛra min ye an y'a ye k'a fɔ ko kura bɔra Bakari Togo la ale ka ni affaire in kun kan yalima minisiri min ɲɛsinnen don fɛn bɛ tali kɛ kiiri koɲɛw ma ale ye mun de fɔ Bakari Togo la ka ko in na ko kura min bɛ ka bɔ nin ko in na o ye jumɛn de ye kunnafoniyaw ye jumɛnw ye o bɛ Isa Kaba bolo ale bɛ na o di kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma anw ka bidenw ma welele o ye Adama Ben Jara ye ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ waleya min kɛra Baɲangarakaw fɛ yen nɔ o waleya cɛjugu kun ko kunnafoniyaw ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ anw ka bidenw ma welele o ye Ami Baba Sise ye kunnafonidila don wa Tɔnbɔkutu ka don an y'a ye k'a fɔ nin wagati laban in kɔnɔna na fɛn min kɔni bɛ tagali kɛ fali cɛjugu min fɛrɛ kɛra Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ o kɛra sababu ye ka maaw dusukun fitinɛ kosɛbɛ ka maaw furugu Tɔnbɔkutu ale dugu kɔnɔna na o la anw ni Ami Baba Sise bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a ka se ka kunnafoniya jɔnjɔn di anw ma o ko kan Lamusa Sanogo ale bɛ yan nɔ don kibaru kama Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kannaw la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin kibaruyaw olu kɔnɔna na ka fara o kan kɛnɛya kunnafoni o fana bɛ lase aw ma sɔgɔmada in na anw ka don fɔli duman ale bɛ yan Alexis Kalambiri ale bɛ bisimila a ma sɔn min ma bi Maliko la a bɛ na ɲɛfɔli kɛ kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye o kan fɛn bɛ tali kɛ kunnafoni gafe minnu bɔra bi alamisadonya in na olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw fana bɛ kɛ jɛmukan in kɔnɔna na o la an bɛ baaraw dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye
sankolo o bena jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nga Tombouctoukaw fɛ yen nɔ ko nɔgɔ fitini o bena tigɛ kaba la fo nɛnɛ fiɲɛ o bena ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nga fiɲɛ fanga kɔni o tɛna na bonya kosɛbɛ i n'a fɔ ladala ko la Mali camancɛ marabolo ka taa se an ka kɔrɔnfɛ marabolow ma ko gɛlɛya fitini mina don olu ka yɔrɔjan filɛli la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci ye yɔrɔjan filɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la o la bi tilegan in na température kumabaw olu boloda cogo ye nin ye Kayikaw bi tilegan fɛ aw ka funteni hakɛya o bi jɔ digiri 38 na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 35 ye Sikasokaw ka taa se Segu ma olu ta bɛ kɛ digiri 36 ye Mopti olu ta bi jɔ 35 la fɛn kɔni bɛ tali kɛ Tombouctou la olu ta bɛ kɛ digiri 32 ye Gawokaw olu ta bi jɔ 33 la Kidal marabolo kɔnɔna na tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ digiri 30 ye Menaka olu ta bi jɔ 32 la Tawdinikaw olu ta bɛ jigin na digiri 25 la Buguni ka taa se Kucala ma ani Kita tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 36 ye Nyoro ani Nara olu ta bɛ kɛ 35 ye Douanzankaw olu ta bi jɔ digiri 34 na Sankaw olu ta bɛ kɛ 36 ye Banyangara olu ta bɛ kɛ 35 ye Joila marabolo kɔnɔna la tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ digiri 36 ye Bamako district kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci mais a fiɲɛ fanga kɔni o tɛna na bonya kosɛbɛ yɔrɔjan filɛli ko nasiratigɛ fɛ ko gɛlɛya fitini dɔrɔn bɛna don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn in yɔrɔjan filɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 10 bɔɲɔnko la tilegan in na température kumaba o bɛ kɛ digiri 35 ye Bamako district kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 43 ye tile bɛna bin nɛgɛ kaɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 5 ye ne wagati boloda cogo ye sɔgɔmada in na ka di aw ma a kun ye aw kelen-kelenna ka se ka aw ta ni aw bila dɔn ko Ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 31 ye kɛnɛ bɛ to Lamusa Sanogo bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye kunnafoni ale bɛ mɔgɔ fa alima dumuni kɛ Lamsa n bɛ sira d'i ma o diyara n ye bozomuso an b'i fo k'i waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na ka f'a ye k'aw ka bisimila ko kurakun min bɛ tali kɛ don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na Renouveau Matin ale ye jɛmukan sanfɛ bi sɔgɔmada in na an bɛna an da maga bakuruba 3 bɔɲɔgɔnko la ka kɛɲɛ ni sifin 2 min n'o fara Tombouctou yan fan fɛ olu kɔni bɛna k'an ka bakuruba fɔlɔ an bɛna an da maga min na kosɛbɛ min bɛ tali kɛ lakana walasa u ka sabati anw ka jamana kɔnɔna na finitigi dunan mun bɛ yan walasa bɛɛ ni keleya ka se ka sabati casque bleu ma 7 olu ni tora sira dɔ ka Douanzan ale ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an da maga la ni ka walawalali kɛ aw ye o ko ka min bɛ tali kɛ journaliste la n'o tɔgɔ ko Olivier Dubois ale kɔni taara yaw nin ye a kalo 8 ye anw ka jamana kɔnɔna na a ka lahalaya an bɛna an ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko ka bakuruba 3 ye nin ye kunnafoni misɛnmanw bɛna don mun cɛ ma ka bɔ kunnasirala ya bisimila kunnafoniko na sira la an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ wale min kɛra Bandiagara mara kɔnɔna na a ma dogo maa si la haraba don gouvernement kɔni ye maaw ci n'u bɛ ministres kɔni kofɔ ka dugula yɔrɔ la n'o bɛ wele ko Nanka Banu ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye ministre 3 bɔɲɔgɔnko ye ministre fɔlɔ ale kɔni ye maa ye min ɲɛsin bɛ min bɛ tali kɛ bɛn ani keleya sabatili bɔn anw ka jamana kɔnɔna na filanan ye kana ministre ale ni ministre min bɛ n'o bɛ kɛnɛya ministre kɛrɛfɛ n'a ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni mɔ ani adamadenya ɲuman sabatili baaraw sabatili mɔ anw ka jamana kɔnɔna na ninnu maa 3 gouvernement ye wakili don olu de la u ka se ka taa dɛmɛ kɔni don Bandiagarakaw mɔ ka kɛ ni wale min kɔni kɛra n'o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a ko kɔni kalan mɔ n'o bɛ bɛnganiya walew kɔni kofɔ Musa Traoré ale tun bɛ ɲɛfɔli kɛ an ɲa a ko kan ni Usman Arama ka ja ye an ka ɲɛmada fɛ. Afla tan fila Mali bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ minnu bɛ Al-Qaïda ale ni État islamique la n'a bɛ tali kɛ banbagaci walew kan bi jamana camancɛ bolo ale de ɲagaminen don kosɛbɛ
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajangara marabolo fɛn min kɔni ye basigibaliya ye a ɲɔgɔn yɛlɛn don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ k'a to gɛlɛya ninnu kun lakɔlɔsilen don Mali kɔrɔnyanfan de fɛ nka bi a kɛlen don ka jamana camancɛ bolo labɔ kosɛbɛ ka hakili jigin kɛ Ogo Sagula Bankasikaw fɛ yen nɔ masikalo tile 23 san 2019 maa 157 olu bɔnɛna u ni na ka hakili jigin kɛ fana septembre kalo tile 29 n'a tile 30 Bulkesi ale ni Mondoro Bamagaci wale taara ka ɲɛsin Mali sɔrɔsiw ma min ni a kɛra sababu ye dɔw ka fɔli la maa 80 olu bɔnɛna u ni na nka gouvernement min tun bɛ yen nɔ o wagati la olu ko maa 40 kɔsada in na maa 30 olu bɔnɛna u ni na k'a sababu kɛ Bamagaci wale taara k'a ɲɛsin mobili dɔ ma min tun bɛ ka taga sugujɔ la k'a to basigibaliya ale yɛrɛ barika bɛ ka bonya ka taga fɛ o kɛra sababu ye sigida caman bɛ jamana kɔnɔ minnu tun ye wulikajɔ kɛ ka taamaw kɛ ani ka nisɔngoyaw jira i n'a fɔ désobéissance civile min bɛ ka lakɔlɔsi Bajangarakaw fɛ yen nɔ nin wagati laban ninnu na ni jamana marabagaw kun y'a lase Katuma furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛna tigɛ walasa ka se ka dankari kɛ nin basigibaliya ninnu na k'a to basigibaliya waleya minnu kɛra kɔsada in na gouvernement ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko minisiri dɔw bɛna taama boloda ka ta Bajangara o minisiri olu sera Bajangara ka bɛn bi araba ma novembre kalo tile 8 san 2021 misibɔ tile wagati la minisiri 3 olu yera ministre de la réconciliation ministre de la défense ale ni ministre délégué auprès du ministre de la santé laɲini ye fɛn min ye nin gouvernement ka nin ciden ninnu fan fɛ o de ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ u ni Bajangarakaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka bɛn ni basigibaliya lahalayaw ye Bajangarakaw fɛ yen nɔ kulu min bɛ ka désobéissance civile ko kɔlɔsi olu y'a jira gouvernement ka ciden ninnu na k'a fɔ u ka se ka waleyaw boloda ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ ka hakili jagabɔw sigi fɛn min b'a to basigibaliya dan bɛ se ka kari o la cogoya min na Mali camancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔnɔ jamana na ka hakili jigin kɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ an bɛ don min na ye ko min bi lakana tigilamɔgɔw caman de faralen don ɲɔgɔn kan force onusiennes b'o la ka tɛmɛ MINUSMA fɛ Faransi ka cɛfini tabagaw fana bɛ yan nɔ Barkhane Takuba Serval ka fara Mali ka cɛfini tabagaw yɛrɛ kan nin si ma kɛ sababu ye ka se ka dɔ bɔ basigibaliya la yanni a ko nɔgɔyali cɛ sigidalamɔgɔw kɔni bɛ k'u ka ɲɛnamaya kɛ ka jigiya d'a kan k'a fɔ don nataw wasa bɛ nana sɔrɔ kunnafonidila min bɛ wele ko Olivier Dubois nin kɔni y'a kalo 8 a kɔni bɛ banbaciw kɔni bolo hali n'a sɔrɔ wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ Faransi kaw fɛ ani anw yɛrɛ ka jamana walasa Olivier Dubois a bɛ se k'a bila cogo min na hakilina jiginna k'a fɔ a taara yaw kalo tile 8 avril kalo tɛmɛlen a kɛra Gao yanfan fɛ fan bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a bɛ maajugu ninnu kɔni ka bolo kan hali n'a sɔrɔ a ka denbaya kɔni ye bataki kɔni ci a mɔ walasa a bɛ se k'i jija cogo min na a ɲɔgɔn ka se ka bɔ nin ko in kɔnɔ na Yusu Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. Ni araba in bɛ ka kalo 8 ye ni français journaliste min bɛ yen n'an k'a ma ko Olivier Dubois ale minɛnen don maa dannajugu fɛ Mali kɔnɔna la n'a yɛrɛ ye jabala ta Mali la a bɛ san caman bɔ ni cɛ kofɔlen minɛna avril kalo tile 8 tɛmɛnen Gawokaw fɛ yen waati min na a kun taara k'a bɛ taa maa dannajugu ka ɲɛmaa dɔ ka kumakan ta a ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna la kalo kelen a minɛnen kɔfɛ Olivier Dubois yera ja dɔw la min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'ale bɛ maa dannajugu ka kulu min bɛ n'an k'a ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu de bolo n'a yɛrɛ ɲɛmaa ye Iyad Agali ye n'o kulu yɛrɛ sɛmɛnen don Al-Qaïda au Maghreb islamique de la kabini o waatiw Mali ɲɛmaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ k'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ walasa a bɛ se ka bila cogo min na i n'a fɔ maa tɔ minnu bɛ bolo la Mali kɔnɔna na Faransi fɛnɛ ale y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni kɛlen don ka wulikajɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen boloda walasa nin maa kofɔlen fɛnɛ bɛ se ka bila Faransi journaliste ka minɛni kalo 8 o kɔni ɲɛnamayara ka kɛɲɛ ni hakilisigi kuma dɔw de ye min fɔra somɔgɔw fɛ RFI ka bolo kan i n'a fɔ a fa n'o ye André Georges Dubois ye a ba a n'a balimamuso nin jigisɛmɛ kuma ninnu kɔnɔna la u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔrɔtɔlen don k'u den y'u kɛrɛfɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala kana n'a ɲuman ye a ka mɔɔw kɛrɛfɛ. Tombouctou kaw fe sifin fla marfa dashira ulaningu ubone unina o kibara ko ninjira la akula kuna shini nga kibara mi mjole do ni wati na o mauko ni mbora nube Tombouctou sifin ngonu ngufo mahachama mbora ni mukadu sumakasa ko ninjira kanjira kafoni wale mingon ndara ninga maafla nungo ni segere ni sifin do ulakodo do kosobe Tombouctou dugu yere konana o marfa dashira mu yere konana kaya akera kato akoninga chakedala no be aka kungolo gla yoro koni kofo akara yombu etawo no be sagure o quartier koni kofo ni wale mi ngoni ngera akoni ngera sababu ye minye sifunye ukabo fabela jile fe ngu ka dusuma kasa koni ngira akoni ngera sababu ye bangibo mumbe ulu chama ngoni nguka da koni tugu jago kala fana chama fana yuka da tugu bar sabula ko sifin frenda ko mbora fabela jile fe ngu ka dusuma kasa koni ko ojira akara dolanti kene mimbe
Tomoktu dugu yɛrɛ kɔnɔna na o naga kɔrɔla la e ma fifa mɛnu na wɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. Ni kɛlɛden n'a yɛrɛ bɔ jamana ma fɔ ale sara ntɛnɛ Dakarkaw fɛ Senegal n'a yɛrɛ kun taara furakɛli la ye ani MINUSMA kɛlɛden 2 wɛrɛ n'olu yɛrɛ banana ni waleya yɛrɛ senfɛ ka kɛ ni laseli sɛbɛn ye. Ni kɛlɛden a yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ banana Novembre ka kɛɲɛ ni seere jɔnjɔn dɔw ka fɔ ye maa lakodɔnbali dɔw n'u kun b'u ka mɔbili kɔnɔna la olu ye mugu ci sifin 2 la k'u sigilen to u ka kundilayɔrɔ da la. Nin tɛ nin wale in kɛko fɔlɔ ye, o de kama sifin tɔw olu y'u ka dusumakasi yira u wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka taa stadi da la k'u ka dusumakasi yira ani k'a yira jamana ɲɛmaw la ko fɛɛrɛ kan ka ɲini nin ko in na joona joona ka kɛɲɛ ni u y'u bolonɔ bila sɛbɛn minnu na ye ka kɛɲɛ ni comité de bon office olu ka sira ye. Bebadon, Yan Tombouctou, insécurité Kachan. Communauté Mumbe Tombouctou, Oubé Sigira, la mesure d'Ota. En bas, fait que ni mesure là, qu'a appliqué Chenkele, Odekama Ananaya. Comité de bon office olu ye wele bila sifiw ma k'u k'u bolo daw dusu kan ani k'u ka danaya sigi jamana ɲɛmaw la k'a fɔ ko lakana na sabati u ka marabolo kɔnɔna la. En commission mɔgɔw ninnu an bɛ en 50 don o don su de tile message bɛ passer à radio la ka mɔgɔw la faamuya ko min bɛ kɛ Tombouctou a bɛ kɛ fan bɛɛ donc ne bɛ denmisɛnninw wele k'a f'u ye ko nin ko ninnu kɛra a ma se an ka communauté ninnu ka bila ɲɔgɔn na. Donc mɔgɔw kan ka sabali u ka ko faamu ne b'u wele k'a f'u ye ko an ka autorité ninnu u b'u sen kan u bɛ se ka bolo da mɔgɔw ninnu kan minnu bɛ ka ko ninnu kɛ donc n b'a ɲini jeunesse fɛ vraiment u k'u yɛrɛ minɛ ala k'u dɛmɛ u ka dossier to ala bolo inchallah a bɛ ban. Hakilina jiginna lakanabaliya tɔ de bɛ ka wara fɛ ka taa alisa a bɛ tile 10 bɔɲɔgɔnko bɔ maa 2 olu fana bɔnɛna u ni na nin cogoya kelen ninnu na wa o kun bɛna kɛ sababu ye ka furugufurugu wuli dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o de kama a ka kan fɛɛrɛw ka sigi sen kan joona walasa ni walew ɲɔgɔnnaw ka kɔn ani lakana ka sabati. Ayiwa ala ka lakana sabati ale bi an ka jamana fanda ani naani bɛɛ lajɛlen la walasa jelibɔn dan bɛ se ka kara la cogo min na an ka jamana kɔnɔna na Fanta Tomota nin bɛ tali kɛ don kibaru ta ko fɔlɔ la yanni ta ko filanan baaraw ka a sen sɔrɔ ka bɛn ni waati cogoya ye. Sori Ibrahim Diallo an bɛ taga ale fan fɛ sisan o b'a yira k'a fɔ tani ka segin kibaruyaw olu di wagati sera Sori fɛ Sori mana kɛ Bamako sigida kelen mun na an nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara bɛna wele bila a ma a ka se ka an kunnafoniya a bɛ Bamako sigida min na o siraba bɛ lahalaya jumɛn na sɔgɔmada in na yalima o tani ka segin gɛlɛya bɛ a kɔnɔna na wa a b'a to maa minnu ma bɔ fɔlɔ olu ka se k'u ta n'u bila dɔn minnu fana bɔra bilasiralikanw ka se ka kɛ min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i janto i yɛrɛ la siraba kanaw la Sori bɛna bisimila sisan.